Amunu sogolen be aga jabarani so la ni wakati na anga foli be obela jele ka ken aga wakati uchugoye biye tarata e November kolo klitan konoto samba flani muga annani aga kuna fonu wakati selen fle Bakuruba kuna fonu na general de division Keba Sangare tama mi buluda katanya da anga fintigila kauka Tombouctou mara bulula handa bena do ola foga tagase waleya mimbe Joliba TV ani akini nyogonche ni kunafoni ndi jakulu beka udado apumala ka hakilna taw fo handa bena do ola ona nyogona chama ani kokan kunafonu olu bena lase oma au bisimila General de division Keba Sangare ni ale État-major général ka dangai ale willa kata inyada anga fintigila kauka Tombouctou marala yasa kata ubarake bolo laje ani kase ka do deku ani torom mi uka ni duguin konnala kase ka odon asele ye aye ikunda kamin togo dalembe Cheikh Sidi Bekaila kata o konnala je asele ye akuku aye nimisi wasa soro sabula atara soro so nyuma o jolembe kadi anga fintigila kauma ani farkolo nyana je kayoro fanabe akono yasa ka anga fintigila ka udeme uka barala wa ako ka anga fintigila ka fu kerenkerene yala ka wuli ka jola ka bamanti wale ka o kele ani ka basigi ka o sabati kana ni dugu konnala kabe ufu kosobe ola o kofe a willa ka ikunda berka asele ye ani ye ngaw fana kumara fintigila ka coordinateur commandant Mohamed Sissoko ale ajira ko u ka nyema ka wuli kana nyeda u kan keleke yorola ko nimbe olu jigisigi wa ko abe dusudo olu kono ka barake kosobe o kofe miye general Sangare ale ajira ko o ye wajibe sabula miye chef d'état major général ye ko niye u ka hakinnaye ni odeye u ka to kata unyeda keleke cheuka keleke yorola yasa uka dusudo ukono anika ujigisigi ukadon ko uka nyemo be uko ni waliyena wakuba nyini anga keleke cheufe kuku sekunu damayira bela jelenke alisa ina fo ba ke korolin chukamina yasa basigi be sekana malifanta annani bela jelena chukamina Waleya mimbe aki ani Joliba TV ni nyogonche ka sababu yake Burkina kunafoni ndilaw ka nyamaya so ka damakasi sebenye ka nyesi akima Maison de la Presse ka hakina temene kofe o min blala Novembre kolo tletanduru samba flani muga ani nani l'Association malienne de télévision libre amatel olu fene o hakinata foni koina olu ye ajira ko miye mauka o hakinata fo ni o liberté d'expression ko olu kon hakinna la ko ori kanka bla bala wa uye anyini fana ko miye aki ani Joliba TV ko uka sige ka fon ka benke yasa ubese ka nyogon famu chugamina wa uye ajira ko olu dalembe ala ko hakibina barake ni sariya mi ni ubela jele mina nafa soro femina o kofe miye kunafoni dilaw ka jekulubai l'Union des journalistes et reporters du Mali olu fene u hakinata fo akoka olu ya jira ko aki ye Joliba TV woleli mike ni ko ina ko tienre la ko aballa olu la kosobe ko sabula ko nimbe dansigi olu kunafoni dilaw were ka barala wa uye ajira fana ko aki mangante ko ka yamaria kan soro ka bo jamana worela ka nyesi aka jamana dendo nyangni kuma ni jagulu saba uya ajira ko ulube Joliba TV ko aka ni kelena ko uko ni sigilimbe ka aki ka jabi ma kono ka nyesi ni kuima Tenando Novembre kolo klitan shegi samba fla ani muga ani nani anga panguru jigi so mi be senu ko fe ni o togo dalembe ala mahina na anga jamana kuntigi koro Modibo Keita la duani mauye tegeke na folo kasavi million kele ani wa kemefla ani biwon vlala euro warla uye ni mine ma do de la min tu mega boni wari nye anga ba maliba konna la kasoro amakeni sariyaye duani nyamau koko ube ko chedon fo kosebe ukani wuli ka joina wa ku ube anyini ufe uka usekonu udamayira ke yasa ni wale nyogona obese ka cheya chukamina anga jamana konna la ani miye yuruku yo obese ka kele ka bo ba maliba kono chukami
yasa ka dɔ fara INPS baarakɛlaw ka dɔnniya kan u ka baara kɔnɔna la. INPS ɲɛmaaw ye kalan labɛn min daminɛna tɛnɛndon novembre kalo tile 18 n'a bɛ kuncɛ alamisa don novembre kalo tile 22 san 2024. U bɛna kalan fɛn min na o de ye baara kɛcogo ɲuman ani u bɛ se ka baara kɛ jɛkulu la cogoya min na baarakɛyɔrɔ la bonya ani karama kɔnɔna la ani u bɛ se ka u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na INPS yɛrɛ kɔnɔna la. O hakilina de la min ye u ka ɲɛmaa ye ni o ye INPS ɲɛmaa ye ale y'a jira ko INPS bɛ jɔdaba de la jamana in kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna la u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka u ka baaradenw ka olu kalan baara tacogo ɲuman na ani a y'a ɲini a ka baaradenw fɛ ko u ka ɲininkaliw tɛngu u ka kalanfaw n'u ka kalanbaw la yaasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogoya min na ani ko a b'a ɲini u fɛ fɛnɛ u bɛna ni kalansen minnu sɔrɔ nin wagati kunkurunin kɔnɔna la ko u ka fɛɛrɛ kɛ ka nin kalansen ninnu na waleya INPS kɔnɔ yaasa jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ u ka baara la cogoya min na. Sikasokaw fɛ novembre kalo tile 14 san 2024 Sikaso hɛrɛma kɔnɔ Mali ni Burkina dancɛ la fura dɔw tun bɛ ka don an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye. Douane maaw sera ka tɛgɛ kɛ furakisɛ in na a tɔni bɛ taa i jɔ tɔni 30 ɲɔgɔnna la. Sikaso douane ɲɛma Ater Agbazet ale y'a jira k'u ka nin wulikajɔ in hakilina bɔra u ka ɲɛmaayaso de yɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ an ka nafoloko ma ni o ye ministre de l'économie et des finances ye. Wa u ka nin wulikajɔ in foli bɔra u ka ɲɛmaayaso yɔrɔ ka ɲɛsin u ma wa ɲɛmaayaso y'a ɲini u fɛ k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin waleya u bɛ se ka caya an ka jamana kɔnɔna la ani maaw bɛ se ka kisi fura kuntanw talen ma cogoya min na u ka kɛnɛyaw bɛ se cogoya min ka sabati fana. Arabadon novembre kalo tile 6 san 2024 Baramali SA ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Senu Sescom ma dɛmɛ min kasabi bɛ taa i jɔ miliyɔn 6 ɲɔgɔnna na. U ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin u ma o dɔ de ye matilaw ye fo ka taga se jiginikɛ tabaliw ani jiginikɛ minɛnw ani consultation minɛnw fo ka taga se congélateurs ma u bɛ u ka vaccins mara min kɔnɔ ani u ye baarakɛminɛn d'u ma u bɛ se ka u ka baarakɛminɛnw na saniya ni fɛn min ye ni o bɛ wele nanzarakan na ko stérilisateur électrique ani u ye chaises d'u ma fo ka taga se saniya ko ta fanfɛla la u ye o minɛnw caman d'u ma ani ɲamancɛ minɛnw fo ka taga se blouson ma. Nin waleya in kɛra nisɔndiyakoba ye Senu Sescom ɲɛmaayaso yɔrɔ u ye foli lase Baramali ma ani min ye Senu dugutigilakaw fo ka taa se a maabaw ma olu fana ye Baramali fo u ka nin wulikajɔ in ni u ka nin dɛmɛ in na ko nin b'a jira ko Baramali SA hakili bɛ jamanadenw na kɛnɛya ko ta fanfɛla la. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkinakaw fɛ jɛkulu min sigira Burkina jamana ɲɛmaaw fɛ u ka conseil des ministres min kɛra juillet kalo tile 24 san 2024 ni u ka sigiliba yɛrɛ kɛra octobre kalo tile 26 tɛmɛnen olu ni u ka jamana ɲɛma capitaine Ibrahima Traoré ye ɲɔgɔn ye tɛnɛndon novembre kalo tile 18 san 2024 yaasa ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni jɛkulu in sigikun ye ka yuruguyurugu ka o kɛlɛ ka bɔ u ka cakɛdaw la Burkina Faso kɔnɔna la o hakilina la min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye capitaine Traoré ale y'a jira ko yuruguyurugu ka o kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la ko o ye ale jɔrɔnakoba ye sabula ko yuruguyurugu bɛ jamana o jamana kɔnɔ o jamana tɛ taa ɲɛ wa a y'a ɲini ni jɛkulu in maaw fɛ ko kumakan min bɛ bɔ u da a ka di a ye o ka ye u waleyaw fɛnɛ na yaasa min ye yuruguyurugu ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso yɛrɛ kɔnɔna la pewu. Karido Ameriki kunnafonidiso New York Times nye laseli kɛ k'a jira ko u ka jamanakuntigi Joe Biden ni ale ye Ameriki jamana ɲɛmaa ye nin wagati na o ye yamariya di Ukraine ma ko u ka mugujugu n'o bɛ wele nanzarakan na missile à longue portée ko ka o irisira jamana ma o kɔfɛ min ye kunnafonidiso Figaro ye olu fana y'a jira ko Faransi ani Royaume-Uni fana ye yamariya di Ukraine ma ko u ka nin mugujugu in fili Rusi jamana kɔnɔna la o kɔfɛ Faransi ministre min ɲɛsinnen bɛ Faransi koɲɛw ani jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Monsieur Barrot ale fana bɔra ka a jira k'u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka Rusila kɛlɛ Rusila bɛ jɔ yɔrɔ min na ka Ukraine kɛlɛ ko maaw k'a dɔn ko nin tɛ ko kura ye ko nin ye kɔrɔlen ye ko u bɛna na jɔ yaasa ka Rusila ka o kɛlɛ Ukraine kɛrɛfɛ.
Ni me dansi nga bi kunnafoni na ante sengante nyina amanga dibile barake bagawfu sabula ulu joro ka bon kosobe anga baraina amba fo kala ka basigi sabati anga jamana konnala ala ka sangorata di anga fintigila kauma ni ala manga joana ame nyogon soro yano shini ka kunnafoni di awma ladiri ala shukran